aw salam alaikum aw klobe radio Bamako 24 de Kana ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bi kan lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw ko ɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka radio Mandi la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali ka Jeje Sare la ale bi ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan o de kan ka bɛn bi kunnafoni la sitima bi nɛnɛ ye dɔ furancɛ daminɛ ne fɔlɔ don bi nɛnɛ bɛnnen bɛ nazarasan kalo 4 na avril kalo don bi y'o tile 3 ye ka bɛn 2023 san ma farafin kalo min n'i y'a sɔrɔ n'o ye sunkalo ye an b'a la k'a fɔ bi y'o tile 12 ye jate la san kalo kɔnɔntɔnna don yira san 1444 san dugawu de bi kɛ Ala ka ɲɛ ka d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladɔnnen k'a fɔ farabukaw fɛ yen sira min n'i y'a sɔrɔ n'o tun kan ka bɔ ka taa o baaraw daminɛ n'i y'a sɔrɔ o pɔn dilanli daminɛnen ye waleyajugu ma mina baarakɛbaw bɛ baara la u kɛlen bɛ ka kɛ n'olu ye baara kɛ ka taa so u bɛna waleyajugu ta ka ɲɛsin pɔn in ma u tor'o la u nana mini dɔ don o mini donnen kɔfɛ n'an ka lakanabaw y'o bɔ u tilala ka na mini wɛrɛ don o kɛra so ye an ka jamana lakanaba dɔw kɛra olu ye kasara sɔrɔ ko senfɛ kununko kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana kɔnɔ na Yoroso marabolo kɔnɔ na an balada k'a fɔ dugu min n'a wele ko Mao olu maaw kɔni bɛ wulikajɔ la k'a yɛrɛ k'a fɔ k'a fɔra ko kilani jaba mara ye caman bɔli kilani minnu kɛ olu bɔra kuri bɛ olu kɛrɛfɛ de ka bɔ kuri fɛ ka tɛmɛ ka taa Yoroso k'u tina jɛnɛ o kɔni kɛra so ka wulikajɔ dɔw kɛ ka mobili dɔw jeni ka cɛnni dɔw kɛ min kɛra sibiri ni kari min kɛra jumadon ni sibiri kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ka taa se an ka garde national olu maaw i ka dɔn k'a fɔ olu tun bɛ wulikajɔ dɔw la wulikajɔ dɔw bɛ yen n'o kɔrɔ tɛ dɔ yɛrɛ ka se ka dɔ fara jalaw kan o baaraw kɛra cogo jumɛn de la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛna ka kunnafoni kumaba ye bi ka fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara na lasama balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali Ala ka ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a lɔn k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ na min ka dɔn k'a fɔ wulikajɔ ye ɲɔnɔ marabolo kɛrɛnkɛrɛn ɲɔnɔnkaw fɛ yen sibiri don kunnafoni na i ka dɔn k'a fɔ ko jamana kɔnɔna na wulikajɔ kɛbaaw n'o ye waleyajugu kɛbaaw u nana ka na mugujugu dɔ ka n'o don ɲɔnɔ sugu yɛrɛ masuruna la an b'a lɔn k'a fɔ kanali kɔfɛla la o min kɛra k'a dɔn k'a fɔ an ka jamana lakanabaw olu kɔni i ka dɔn k'a fɔ wulikajɔ de kɛ ka se ka i ka dɔn k'a fɔ mugujugu ye ka fɛɛrɛ bɛlɛlen tigɛ o yɔrɔnin bɛlɛlen la ka se ka maaw kɔni an b'a lɔn k'a fɔ ka bala yiri bila basigi minɛ kɔnɔ mugujugu in kɔni ka se ka wuli min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'a ma se ka kasara se maa si kelen ma tigidala maa caman ka fɔ la ɲɔnɔ dugu kɔnɔ na ko nin min kɛlen filɛ i ka dɔn bi bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ jantolikɛla ye n'i ye siganafɛn ye ka se ka wele bila an ka lakanabaw ma ko baara ɲɛdɔn b'u la an bɛ don min na ko bi wa maa minnu ye nin baara kɛbaw ye k'u y'a kɛ a kɛra ka dɔn k'a fɔ ɲɔnɔ maa caman u y'a yira ko maaw kana siran wa u y'a baara kɛ k'a kɛra basigi lafiya kɔnɔ kuma kɔrɔbara cɛ dɔrɔn an bɛɛ lajɛlen ka far'u kan ne ka se ka jamana ni k'a bila basigi minɛ kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ nin n'a ɲɔgɔnna fɛn o fɛn min n'a bɛ don an ka jamana kɔnɔ na k'a ka cɛnni ka ɲɛsin maaw ma yarabi Ala ka fura bɔ a kɛbaa kelen na bala yɛlɛ ka woro ɲɛma jamana in bɛ tila ka bila basigi ni lafiya minɛ kɔnɔ sira min fɛ n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ Yoroso marabolo kɔnɔ na yɔrɔ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o ye i ka dɔn k'a fɔ kuri ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ mara caman bɔli baara minnu kɛra kɔsa in na n'o ye tilan-tilaniw ye an b'a lɔn k'a fɔ n'o ye découpage administratif o fɔra cogo min na o baara min n'i y'a sɔrɔ n'o sigira sen kan Yoroso ale tun bɛ i ka dɔn k'a fɔ kuri ninnu bɛɛ lajɛlen de a tun bɛ kuri tun b'ale ka mara kɔnɔ na nka i ka dɔn tilani kɛcogo la kuri yɛrɛ kɛra damana cercle ye o min kɛra Mao i ka dɔn u bɛɛ lajɛlen tun bɛ o cercle de la n'u tun bɛ Yoroso fɛ n'a fɔra ko Yoroso kɛrɛnkɛrɛnnenya ko kuri kɛlen i ka dɔn k'a fɔ cercle ye Yorosokaw min ye Maokaw ye olu kana tɛmɛ kuri la kuri ni olu ma ja ka tila ka taa i ka dɔn k'a fɔ Yoroso k'u y'a yira k'a fɔ k'u tɛna jɛnɛ o ye dugula maa caman y'o de yira nka min ye mara ɲɛmaaw ye kɛrɛnkɛrɛnya dɔw ka fɔ la u ka mara ɲɛmaaw n'i y'a sɔrɔ bi bi in na n'o ye ka dɔn k'a fɔ dugu ɲɛmaaw ye olu y'a yira k'a fɔ k'olu kɔni ti to kuri u bɛ tɛmɛ ka taa Yorosow nɔna de u min kɔni kɛra o kɛra furugufurugu ye u ni ɲɔgɔn cɛ n'aw hakili b'a la u tun ye bɔli dɔw kɛ a ko kɔnɔna na ka siratigɛ baaraw sigi sen kan o kɔfɛ i ka dɔn ɲinifɛn kɔni a ma se ka kɛ sabatifɛn ye u yɛrɛ fɛ k'u tilala ka wulikajɔ kɛ jumadon ka na se sibiri ma an b'a lɔn k'a fɔ ka wulikajɔ kɛ u ka maire yɛrɛ k'ale ka mobili k'o jeni magasin dɔw bɛ n'i y'a sɔrɔ olu bɛ sugu kɔnɔna na kɛnɛ sugu da yɔrɔ la n'i y'a sɔrɔ maire lakaw ka jɔlen o ye ka taa kari ta ni ka ɲɛ cɛnniw ta ka ɲɛ so ma a yirala k'a fɔ ko nin kɛra waati min na ko i ka dɔn min ye kucalakaw ye gendarmenakaw olu kɔni bɔra o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la
olu caman ba bilala kana kɛnɛ ka olu kɔni nana i ka dɔn k'a fɔ olu tun b'a fɛ ka minɛni dɔw kɛ sigidalama dɔw ka fɔ la o kɔni ma se ka kɛ ka sanga ni jama fanga bonya ye nka olu kɔni nana kana kolosuma kɔni don ko la an b'a lɔn k'a fɔ an bɛ don minɛ ko bi ko Kucalakaw fɛ gouverneur yɛrɛ bi sɔgɔma nɛgɛ kanɲɛ 9 waatiw la ale yɛrɛ kan ka ye Mawokaw fɛ yen nka bɛɛ lajɛlen bɛ yɛrɛ ɲininka la yalima mun de bɛ ka na nin n'a fɔra ko ka tɛmɛ kuri ka dɔw ka fɔ la ka tɛmɛ ka taa Yoroso kuri de ka surun na ka tɛmɛ o ka k'a bɛɛ ye Mali ye ko a tɛ k'a fɔ ko i ka dɔn Yoroso man d'u ye dɛ kuri de ka surun na k'o de y'u ka kuma ye dɔw ka fɔ la nka dɔw ka fɔ la ko i ka dɔn an ka jamanatigi ye i ka dɔn k'a fɔ jɔyɔrɔ min di dugutigilakaw ma k'a fɔ bonya segiw ma ko a dɔ bɛ dɔ la k'i ka dɔn ko dɔw ta tɛ dɔ yɛrɛ ka dɔn ko dɔw bɛ se ka kɛ kɛlɛkɔrɔ walima ne tɛ fara nin kan ne bɛ fara nin kan k'o bɛɛ bɛ se ka kɛ gɛlɛya ye ɲɛfɛ nin ye maa dɔw ka sira ye dugu kɔnɔna na nka min ye mɛrɛlakaw ye ka taa se dugutigilakaw ma an y'olu ɲini an ma se k'u ka jaabiw sɔrɔ kuma kɔrɔma tɛ dɔ yɛrɛ bi ni ala sɔnna ko gouverneur bɛ yen fɛn fɛn ma bɔ a ko la n'an y'u yɛrɛ sɔrɔ an n'u yɛrɛ ka jaabi lamɛn kuma kɔrɔma tɛ dɔ an bɛ dugawu kɛ jamana in kɔnɔna na basigi lafiya ala k'o sabati n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ min ye farabukaw fɛ yen k'a dɔn k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ u tun ye balo ɲini balo dɔ taara min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o kɛra ka bɛn ni sunkalo daminɛ yɛrɛ ye maa minnu tun ye baloko kuma fɔ an tun y'u ɲini an tun m'u sɔrɔ nka ni ala sɔnna ma n'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ bi bi in na balo taalen kɔfɛ o kɔfɛ siradilan baaraw kun sigira sen kan bɛɛ lajɛlen kun nisɔndiyalen b'o la nka farabugu musow ni ala sɔnna ma an b'u sɔrɔ u bɛ baloko in waleɲuman dɔ kɛ ani gɛlɛya min b'u kan farabugu musow b'an bolo nin waati in na an k'u lamɛn. Bibi sama ka bɔ farabugu farigɔn de tun bɛ na o ni cɛkɔrɔba bɔra mission fɛ an ko bana in bɛ ju tɛ kuma ɲɛ wa ni baaligi kɛra ti dumuni sɔrɔ ko fa ye nin sera i y'a dɔn bana bɛ juguya tɔgɔnɔ fa mɛ muso tora yan bɛɛ ko a b'i fo Abilaye hali bi kuma in bɛɛ ye kuma si kelen ye an bɛ laɲini mun nɔfɛ hali bi a mɛ sabati bale mun nana d'anw ma a t'anw bɔ dɛ ale de y'a k'a cɛ sira ɲɛ ne na an fɔra kɔ kɔnɔ an bɛ degun min kɔnɔ ala de b'a dɔn balo in kɔni nana d'a ma ni fila o ni fila malokisɛ 51 malokisɛ ni kaba de don ale bi balo in bɛɛ mɛ se sebanw a diyara an ɲɛ kɔni nka an bɛ sini ma sini kɛnɛ ma in de jɔrɔ dɛ sɔmiɲɛ bɛ ka kɛ tɛrɛntɛrɛ kɛnɛ sira sen da bɛ sɔrɔ an sirannen don dɛ dugu ma dayɛlɛ dɛ an ka pɔnkilala kun nalen don kununko kɔni fɔra an ɲɛ bɛɛ ɲaani na an tilala k'a mɛn kun ko pɔnkilalaw segira o de fari fa kɛ ma hadamaden na bi muso kɛnɛ bɛ so kɔnɔ fa muso mun bɛ a ka ca muso 100 bɛɛ da de bɛ nin kuma in na bi ni farabugu mɛ liberiya an bɛ lafiya u ye nani min kɛ ka taa balo d'aw ma o kɔni diyara u ye a b'u fo la a diyara an ye an b'u fo dan tɛ foli mun na u ni ce nka an bɛ mun ɲini u fɛ hali bi sira in liberiya ni sira in liberiyara anw ye lama sɔrɔ kɛ o de ka d'anw ye Abilaye mission min taara n'u taara ni balo u bɔra ni mɔgɔ joli banabaatɔ ye u bɔra ni mɔgɔ mun banabaatɔ ye musokɔrɔba dɛsɛlen maa 3 ye cɛkɔrɔba ye 1 ye n'o ye ne yɛrɛ ka cɛkɔrɔba ye muso denmisɛnnin kɔni o ye 3 ye u t'a don yɛrɛ bɛnna sunkalo tile gale ma an nisɔndiyara yɛrɛ de k'u kunbɛn ko fangaw fo ke Abilaye fo dan tɛ foli mun na maa b'a an farakaw dɛmɛ an b'a bɛɛ lajɛlen fo farabugu yɛrɛ tɛ dɛmɛ si dɔn fiyewu hali sini na an ko da in bila la farabugu b'u baara mun kɛ ne yɛrɛ muso mun dɔlen filɛ kuma na Bibi sama ka bɔ farabugu a ye ɲininkali kɛ dɔgɔ fili ni ne ko n bɛ taa ni tamati wotoro 2 ni maa tɛ n kelen ni jaba sera jaba foro yɛrɛ mun bɛ ne bolo mètre 100 fɛn 4 de bɛ ne yɛrɛ kelen bolo n buramusow ta nin taara ni maa de ko anw b'a fɛ balo de bɛna da anw ma k'o de kɛ dɛ anw ye k'anw t'a fɛ ka baara kɛ anw y'o tigi ni ala to ni ɲɔgɔn ye Abilaye i bɛ ɲininkali kɛ ko dɔ mun bɛ jaba kɛnɛ sanfɛ u bɛ yen u mɛ sa n'anw bɛ baara kɛ walima na anw de baara kɛ u b'a dɔn kamana gan de bɛ dɛmɛ minɛ anw fɛ Abilaye ne anw tɛ dɛmɛ fɛ anw fɔra k'aw tɛ dɛmɛ si dɔn jaba foro de ye anw fɛ sigiyɔrɔma 4 ye yan cɛmisɛnw bɛ taa mun kɛ kɔlɔ kɔnɔ o ni t'ora fana tagara anw musow de b'an dagi hami ni tu in ɲɛ bi ni tu in tigɛra an bɛ lafiya nka ni tu in bɛ tigɛ anw bɛ lafiya dɛ sura fɔlen ko bɔmu wulila yen fɛ ko pɔnkilalaw segira sura fana bɛ du farabugu haramu fo muso dɔw kasira bɛɛ fari fara so kɔnɔ fa in bɛ muso la tewu yan nɔ Abilaye nka bɛɛ bɛ k'i fo dɛ i jija dɛ i bɛ pilasi mun na i jija i yɛrɛ k'i ni jugu k'i kan mɛn ala k'i dɛmɛ sokɔnɔna in falen musokɔrɔba la yan nɔ a bɛɛ bɛ k'i dugawu k'i ye sanko anw bɛ degun mun kɔnɔ maa mun bɛ ka anw lapasa walayi Abilaye an y'a deli ala de kira fɛ ala k'i juguw dɛsɛ yira ala k'i dɔ fanga i k'i baara an y'o deli ala fɛ an balɔden k'a fɔ ni tun ye farabugu musow kan ye suma min taara d'u ma ka foli kɛ jamana lakanabaaw la jamana marabaaw la hali bi o suma bɛɛ lajɛlen ma sira sɔrɔ u b'a fɛ olu ka se nka min bɛ yen n'o ka d'u ye ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen ka da in ka se ka bɔ sɔmiya setɔla don dɛ mɛ ka jamana ɲɛmaaw fo nin yɔrɔ in na nin taara o kɔfɛ u ye baara daminɛ sira kan ka bɔ yɔrɔ min fɛ dɔgɔ firi komini farabugu b'o de fɛ n y'a fɔ a ye a dugu laban ani farabugu cɛ o suwala kura kawtura ye pɔn min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'u ye gɛlɛya ta ka ɲɛsin pɔn ninnu de ma fɔlɔ ni sira bɛ fɔlɔ la jamana ɲɛmaaw tun ye maaw bila ka t'o baara daminɛ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o baara daminɛna juma don o kɛra mun kɛ donsolakaw ka fɔ la e ka dɔn mara in kɔnɔna ye
olu y'a yira k'a fɔ n'i bɛ taa nin baara in kɛ bibi na n'i kɔni ma to yen fo ka baara in kɛ ka ban ka taa ni ka segin kɛ jariwala tigilamɔgɔw bɛ tu in de kɔnɔ ye an y'o fɔ siɲɛ caman u ti dogo yɛrɛ la u bɛ bɔ tu kɔnɔna na ka na baara ka na tiɲɛni kɛ u y'o baara min daminɛ an b'a la k'a fɔ pɔn baarakɛlaw ni lakanabaaw bɛ taa lakanabaaw b'u kɔlɔsi tile kɔnɔna na u bɛ baara kɛ ni wula sera u bɛ segin ka na komini sɛzi la n'o ye dɔgɔfiri olu ye segin min kɛ jumadɔ baara kɛlen kɔfɛ n'u seginna sibiri dɔw u taara sɔrɔ jariwala tigilamɔgɔw ye mugujugu don ye an ka jamana lakanabaaw taara u ye mugujugu in ye ka mugujugu in k'a tiɲɛ o kɛra ka tila ka sibiri baara kɛ u seginna ka na dɔgɔfiri u siyɔrɔ la kununko kari u taara min ka u y'a sɔrɔ u ye mugujugu wɛrɛ don doncogo wɛrɛ la min bɛ n'a ma ye an ka lakanabaaw olu ye kasara sɔrɔ senfɛ kunnafoniw na ko an ka lakanabaa dɔ ni tora ka tila ka maa fila bɔɲɔgɔn k'olu jɔngin yaasa ka nin pɛrɛtigɛ di an ma dɔgɔfiri donsow ka kumalasela b'an bolo nin waati in na e ye jɔn ka bɔ min i tɔgɔ ni jamu. n'a tɔgɔ ye Umaru Kulubali ka bɔ dɔgɔfiri Misira Kɔsɛk ne ye dɔgɔfiri donso ka kumalasela ye ne ka kunnafoni dila. Umaru Kulubali an ye kunnafoni sɔrɔ ko sira min kan ka bɔ ka taa Farabugu n'o sira pɔnfɔlɔ bɛ daminɛ Kawutura la k'o baarakɛbaaw taara baara daminɛ jumadon ka segin ka na si dɔgɔfiri sɔn'u ka taa ko mugujugu dɔ donna ye surasiw talen kɔ k'u ye mugujugu in ci sibiri don ko baarakɛlaw ye baara kɛ sibiri u seginna ka na dimanche don fana k'u bɛ taa baara daminɛ k'u taara sɔrɔ mugujugu donnen bɛ tuguni ko fɔ kasara la sera an ka lakanabaaw ma a ko kɛra cogo di. Abdoulaye Kulubali y'a fɔ cogo min na fɛn kɛra ten jumadon lakanabaaw nana u taara ka taa baara in kɔni daminɛ o dugu jɛ samedi k'o segin ka na mugujugu in wulila n'o ye ala ka mugujugu kɔni a mɛ tɔɔrɔ se mɔgɔ ma o sira fɛ kununko dimanche u seginna ka na fana k'u bɛna ka na yɔrɔ in tɔ lajɛ mugujugu wulila n'u ye o kɔni a ye kasara se lakanabaa don ma o la kosɛbɛ o baara in kɔni n'i kɔni ko k'i b'i to mɛri la wala k'i to fan wɛrɛ fɛ ko ka taa si ye dugu jɛlen ko k'i labɛn ka na baara kɛ tila ka segin ka taa vraiment a baara in taabolo tɛ ka ɲɛ a la siko si kan parce que ni aw bɔra yen nɔ ninnu de bɛ fɔ aw kɔ sufɛla fɛ k'u ka baara kɛ mais n'a yɔrɔ ladalen bɛ yen ka a ka yɔrɔ kɔlɔsi sufɛ dugu mana jɛ baarakɛlaw baara kɛ a bɛ kɛ fo ka taa baara n'o kɔni tɛ kɔni vraiment anw bɛ kɛ cogo ye baara in na. Umaru aw minnu ye donso ye o yɔrɔ la yen n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko u taara yen aw bɛ kungow dɔn munna aw ma fara u kan ka se ka baarakɛlaw kɔlɔsi baara bɛ se ka kɛ cogo min na. An ka faraŋanya bɛ bɔ anw yɔrɔ n'an ka ɲɛmɔgɔ la an k'u ka se an ka ɲɛmɔgɔ ma anw kɔni yan sigilabaaw sigida baara don an bɛ k'a sen don a la pour que baara in fɛ ka se k'a dɔn an bɛɛ kungo don an ka sigi ka fɔ ka bɛnya ta baara bɛ se ka cogo min na nɔgɔya kɔnɔ o y'a a ko k'u b'a kɔni nka an bɛ sigi bɔlɔ ka fura bɔ. Umaru aw minnu b'o yɔrɔ la yen nɔ ni u ye sira di aw ma aw bɛ se ka yɔrɔ in kɔlɔsi fo ka taa dilali baara ban ka taa Farabugu ɲɔgɔn fɛ wa. An ni Mali sɔrɔsiw n'an ɲɔgɔn faamu baara yɛrɛ taabolo kan n'an bɛɛ sigira ka baara min kɛ ten fo ka taa ban. Nin kɛlen an ye kunnafoni sɔrɔ ko dumuni yɛrɛ ma se ka Farabugu kabini nin kunnafoni dira maaw ma. Nin fɔlɔbagaw kɔni ka siran kɔni parce que olu jigi dama kan sira min se ka baara cogo min na n ka sira min ye n'a fɔra ko mɔgɔ nana mɔgɔ min bɛna ka na o dilan n'o dilali senfɛ toujours kasara bɛ k'o sɔrɔ vraiment i bɛ a bɛ dɔ fara i ka hami kan. An bɛ bolo min kan n'an tora tan nɔ sɔmiya bɛna se ka kɛ Farabugu sɔmiya nata ye wa. An filɛ bolo min kan n'an kɔni tora nin cogo min na Farabugu sɔmiya ko an bɛ se ka dara parce que ni nin kalo in bɔra ka se kalo kura ma bɛɛ b'a dɔn Sénégal yɔrɔ ninnu a siko ka labɛn kan kɛ quoi ni ɲangama y'a sɔrɔ k'a fɔ sɛnɛ yɛrɛ bɛ se ka labila fɔlɔ o sɛnɛ ko kuma o tɛ ka bɔlɔ turu kan quoi baara in kɛli ko lakanabagaw n'u nana na cogo min na o ka sin ka yɔrɔ in ka taa tun bɛ k'a yɔrɔ bali k'a jɛ pewu ka sɔrɔ ka mɔgɔw sigi a la ma baarakɛlaw baraka n'o kɔni tɛ kɔni k'aw k'an bɛna si mairie kɔnɔ wala ka dugu ma jɛ k'an labɛn ka taa baarakɛyɔrɔ la vraiment an ɲɛ tɛ kɛcogo la o la dɛ bɛɛ b'o kalama parce que e bɛ na ka baara kɛ bi kɛ wula fɛ e bɛ taa so su fɛ mɔgɔ bɛ na e fɔ e kɔ nɔ na ale ka kɛta yɛrɛ ka jugu ta parce que ale bɛna tiɲɛni kɛ fɛn de don e bɛ taa ɲɛni kama ale bɛ taa tiɲɛni kama a tɛ ɲɔgɔn faamu kɔnɔ. Kununko ta in kɛlen kɔfɛ fo an ka sɔrɔsiw ye kasara sɔrɔ ko avion nana banabaatɔw ta ka taa ko mɔgɔ kelen ni tora ka mɔgɔ fila jɔngin o kɛlen kɔrɔ kɔfɛ baarakɛlaw minɛnw b'o yɔrɔ la yen wa walima minnu bɛ baara kama olu tɛ bilen de. Munna n kɔni ti a yɔrɔ in na bilen o seginna ka na o ladayɔrɔ la baarakɛyɔrɔ yɛrɛ tɛrɛ kɔni ka fɛn kɔni tɛ bilen ko mɔgɔ kelen kasara la banabaatɔw jogo nana o taara ni banabaatɔ ye yɔrɔ in kɔni na kɔni baarakɛminɛn kɔni tɛ sisan a yɔrɔ in na ka se ka taa sigi yen nɔ dɔrɔn o de ye baara in yɛrɛ solution ye komi o de ma kɛ fɔlɔ quoi. An balɔda k'a fɔ nin tun ye Umaru Kulubali kan ye dɔgɔfiri donsow ka kumalasela don lakanaba mun ye kasara sɔrɔ a la an bɛ dugawu kɛ yarabi ala ka kasara in minnu ta ye bana ye ala ka bana ye ni ka fiɲɛbɔ yɛrɛ ni baden na maa min mana kɛ n'o tolen b'a la i tora faso kunkɔrɔta kɛnɛ kan an bɛ dugawu kɛ ala ka badabada nɔgɔyaw ye ala ka badabada nɔgɔya maa min b'a kɛ ko ni toma la yarabɛla jamana in ala ka basigi an ka jamana kɛlɛkɛcɛw su ni tile an bɛ dugawu k'u ye yarabi ala ka san d'u ma jamana basigi lafiya ala k'o sabati u bɛ ka fini don min kama ala ka baara nɔgɔya jamana in k'a bila kolosuma minɛ kɔnɔ ka min fara nin bɛɛ lajɛlen kan nin baara ɲumannaw n'a bɛ waleya u ni sigidalamaw ma jɛni k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ɲɔgɔn na an b'a lɔn k'a fɔ basigi siraw fɛ a fɔra cogo min na nin ɲɔgɔnnaw la n'o a daminɛna a kana kɛ taa ni ka segin dɛ n'o kɛra kungo in kɔnɔna don
n'u ye tanni kɛ se kɛ dama u taara dɔ u bɛna sɔrɔ ninnu fɔr'u kɔ ala ka kelen ɲuman dama jamana in k'a basigi yarabi maa mu a bɛ gɛlɛya ta ka ɲɛ sanga jamana ma ala ka jamana in don kalo dibi la n'an bɔra ye an ka garde nationale la olu ye ka dɔ k'a fɔ baara dɔw bɔra ka sigi olu sigi sen kan n'o tɛ dɛ yɛrɛ jalaɲini baaraw ka se olu sigi sen kan o min kɛra ni min y'a ko ɲɛmaa ye colonel Famoke Kamara ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Ni jɛkulu min bɔla formation na sisan jɛkulu ye CAT1 CAT2 o ye minnu b'a ɲini ka kɛ caporal ni sergent ye caporal ye jumɛn ye caporal ye mɔgɔ min bɛ mɔgɔ 10 mɔgɔ 4 ɲɔgɔn na kuma dɔ la ni mɔgɔ ko bɛ an b'a se ka la taa fɔ mɔgɔ 10 ɲɔgɔn na a cayalen ba sergent ninnu olu b'a daminɛ 10 na ka yɛlɛ kuma la an bɛ taa n'olu fɔ mɔgɔ 20 ɲɔgɔn na voilà donc o mɔgɔ ninnu an y'olu de se k'olu dilan ka dɔ fɔ u ka dɔnniya kan walasa an bɛ kɛlɛ min na jugu kɛlɛ min na terrorisme kɛlɛ min na o ni ka jamana kɔlɔsili min kɛ u ka se ka taa u nɔba bɔ o baara in na a caman bɛ yen déjà u y'o kɛlɛ in daminɛ mais sisan u bɛna continuer ka taa in kɛ ni hakilina wɛrɛ ni dɔnniya wɛrɛ o de la ni formation in a k'u sigila sen kan nisɔndiya min bɛ ne la ja farala gardiw ni mali armée bɛɛ ka dɔnniya kan parce que ninnu minnu bɔla nin o ni u tɔɲɔgɔn minnu fana n'u bɛ armée yɔrɔ wɛrɛw la i n'a fɔ armée de terre armée de l'air yɔrɔkɔ tɔw bɛɛ u bɛɛ mana fara ɲɔgɔn kan a ka ca ala fɛ an bɛ kɛlɛ min na an bɛna nɔba bɔ tuguni parce que nɔ min bɔla ninnu fana mana taa fara o kan siga t'a la yɛrɛ an bɛ jugu kɔni a tɔ bɛ dɛsɛ ka taa fɛ. an balɔden k'a fɔ Famoke Kamara ni tun yɛrɛ kan ye a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ u bɛ yɔrɔ yɔrɔ su ani tile kungo ani so ala ka ɲɛta d'u ma jamana in ka bila basigi ani lafiyaw minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye minisiri b'an ka jamana kɔnɔ o ka baara ɲɛsinnen bɛ bɔ nɔgɔla yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnena o kuntalajan sabatili ma fɔcogo la cikɛlaw Sɛnɛko yɛrɛ bɛ se ka yakba cogo kɔnɔ minisiri ye Moribo ni ka fɔ minisiri bɔ nɔgɔla sabatili o ye ka dɔ ka fɔ minisiri min ye n'i y'a sɔrɔ o ye Moribo Kone ye ale tun bɛ ka dɔ ka fɔ wulikɛjɔw la kɛnɛna waati yɛlɛma yɛrɛ o kɔlɔlɔ fɛɛrɛ jumɛn de kan ka tigɛ o kɛra i ka dɔ ka fɔ fara ɲɔgɔn dɔ sababu ye minisiri b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. An bi lajɛ min na a yɛrɛ b'a dɔn an bi baara min kɔnɔ bi n'o ye ka se ka température jigi jamanadenw ka lafiya o baara bi accès projet min o b'o wele ko contribution désignée au niveau national o la de maliyɛndenw kan ka baara kɛ domaine minnu na pour que o niveau in ka sɔrɔ o baara kɔnɔ fɛn b'o la forêt ko b'o la n'o y'an ka jiri ko ye baara in kɔnɔ tuguni an ka déchet ko b'a la an ka ɲaman ko b'a la baara kɔnɔ tuguni transport b'a la baara in kɔnɔ tuguni agroforesterie b'a la ɲaman fana ye sanu de cogo di parce que ɲaman bɛ se ka yɛlɛma bi ka kɛ courant ye a bɛ se ka kɛ gaz ye pour que ka jamanadenw dɛmɛ donc n ye partenaire ninnu de interpellé o la n k'u jija ɲama minnu kɛmɛ k'an tɔɔrɔ fɔlɔ bamakɔ an k'an jija an ka ɲininiw la an ka cɛ ka bɔ an da la pour que kɛnɛya ka se ka na o yɔrɔw la mais k'u jija fɛnɛ partenariat in kɔnɔ an ka se ka jateminɛw kɛ jateminɛ minnu b'an dɛmɛ ka o étude kɛ parce que mɔgɔ caman b'a la ka na sisan k'u fɛ ka ɲama yɛlɛma k'a kɛ courant ye k'a kɛ gaz ye k'a kɛ fɛn wɛrɛ ye donc an ka se k'o étude kɛ k'o finaliser pour que partenaire ninnu ka se ka n'o sigi yan transition tɔ ban ni cɛ. an balɔden ka fɔ ni tun ye minisiri Moribo Kone kan ye minisiri ka baara ɲɛsinnen bɛ an ka jamana kɔnɔ na saniya jɛya yɛrɛ o kuntalajan bɔ nɔgɔ la o sabatili ma a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ baara min bolo dalen b'u fɛ ala k'a sabati n'an bɔra ye jɛkuluba dɔ bɔra an ka CNT kɔnɔ na n'o ye furancɛla fanga kɛrɛnkɛrɛnnen k'a ladɔnniya k'a fɔ kuluba min sigilen bɛ olu ka sariya ko n'i y'a fɔ député bulon fɔcogo la n'o ye CNT ye olu ka i ka dɔn k'a fɔ ko ɲininkali kama o jɛkulu kɔnɔna na min ka baara ɲɛsinnen bɛ kuranko yɛrɛ yakubali ma olu ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnlen bila ka taa u ɲɛda sirakɔrɔ nɛgɛtana o kɔfɛ ka taa se Kati baara in yɛrɛ kun ye fɛn jumɛn de ye kulu min bɔra CNT tɔgɔ la maa dɔ b'u ka hakilila di an ka daw lamɛn. An ye sirakɔrɔ ta la o 100 mégawatts ka na Kati ta la o 54 mégawatts nin bɛɛ donna fonction na nin bɛɛ b'a to ni dɔ bɛna bɔ kurantigɛ b'a la. An bɔra ka fɛn dɔw ye sisan a ka bon hakili ma n'i y'a jateminɛ a kɛra waati min ka bila maliyɛnw ka disposition na o ye mun ye an bɔra ka centrale thermique dɔ ye sisan évidemment a bɛ marcher ni fioul léger mais projet in daminɛna en 2021 ne yɛrɛ fɛ an b'an sigi transition min sɔn ka ban k'a sɔrɔ a ma réaliser u ye délai min di ni covid ni embargo tɛ ɲanguma baara in banna. An ye an ka honorable invité ka na an ka site kan u ka na an ka centrale fila bɛ yen nɔ mun bɛ sirakɔrɔ ani Kati u ka n'a lajɛ u ka n'a ye an ka jamana ɲɛmɔgɔw bɛ ka seko mun kɛ pour ka se ka fɛnw sigi Mali kɔnɔ ka di EDM ma. O centrale fila minnu filɛ an ye centrale fila minnu visité u fila dɔrɔn bɛ taa ni a production yɛlɛla ka ɲɛ a bɛ taa jusqu'à 160 mégawatts la
ni panne ma kɛ des pannes involontaires ka se ka courant di en tout cas Bamakɔ n'a lemina ɲɔgɔn ma an ma ɲina fana centre kɔ notamment Mopti Gao Yelemani Banamba n'a yɔrɔ caman où gouvernement mɔgɔw ye yamaruya u ye seko d'a ma pour que an se ka groupe san ka se ka taa bila ni jamana yɔrɔw la mais on sait que problème bɛ yen yɔrɔ ninnu na ka ca mais an bɛ ka ko su jɛlɛbɛlen kɛ maliyɛnw ka se ka courant sɔrɔ. An baloden ka fɔ ni tun ye CNT kɔnɔ na kulu min ka baara ɲɛsinbɛ kuranko ma olu ka taama sen fɛ a fɔra cogo na an bɛ dugawu kɛ kuranko ala ka yakubaya n'an bɔra yen hukumu kelen kɔnɔ min ye kuranko yɛrɛ hali bi a yirala k'a fɔ ko kuran cakɛda dɔ n'i y'a sɔrɔ u baaraw bilala sen kan min kɛra panneau solaire ye n'o ye tile ja ka se k'o minɛ k'o kɛ i ka dɔn k'a fɔ baara ye ni yelenko yɛrɛ ka se k'o lasabati o kɛra Kayi marabolo kɔnɔ na ministre min bɛ n'i y'a sɔrɔ ka baara ɲɛsinnen bɛ jiko ni kuranko ni dugujukɔrɔfɛnw baaraw lasabatili ma o ye Lamine Seydou Traoré ale tun bɛ kɛnɛ ka ye kuma min fɔ o baara kurumukari sen fɛ an ka lamɛn. Gouvernement in kɔnɔna la an ka objectif tɛ dɔwɛrɛ ye ka jiko ni kuranko ka nɔgɔya jamana kɔnɔdenw bolo o hukumu kɔnɔna la an bɛ yafa deli kɛ maliyɛnw fɛ u bɛ sɛgɛn mun ye kuranko la wagati dɔw la jiko fɛnɛ la u ka faamuyali cogo ɲuman an b'o ɲini u fɛ ka yafa deli k'u fɛ k'a fɔ ko an kɔni cɛsirilen don o ko ninnu bɛ se ka ban cogoya min na mais kuranko ni jiko an ka laɲini ye k'a di jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen de ma o de la faba kɔnɔkaw a b'olu bolo mais an ka laɲini ye k'a di mɔgɔ minnu bɛ fɛnɛ b'an ka togodaw la o de hukumu kɔnɔna la kuran tun bɛ nin yɔrɔ ninnu na mais ni tun y'a jateminɛ a tun da ka gɛlɛn dugukɔnɔdenw ma parce que kuran in tun bɛ produit ni taji de taji dun ta bɛ gɛlɛya la diɲɛ don o don de ka taga fɛ donc walasa ka se ka dɔ bɔ kuran dala nin dugu kɔnɔ denw bolo cɛsiri mun tun kan ka kɛ o de tun ye ka dɔ bɔ kuran bɛ produit wari min na ka dɔ bɔ o la o de hukumu kɔnɔna la ministère de l'énergie n'o ye ne yɛrɛ ka baarakɛda ye a ka cakɛda mun ɲɛsinnen bɛ an ka togodala kuranko ma n'o ye Amader ye o ni Banque mondiale an jɛra ka nin projet in bila sen kan mun b'a to kuran bɛ dilan ni taji ye o kɛrɛfɛla la n'a bɛ fɔ ma hybridation ka énergie solaire fɛnɛ k'a kɛrɛfɛ alhamdulilayi aw yɛrɛ ɲɛ bɛ panneau la o sera ka kɛ bi o y'a to kuran mun tun bɛ feere fɔlɔ 60 jate yɛrɛ la o jiginna ka na bi fɔ 40 na o ye koba ye parce que n'i y'a jateminɛ 100 sira o 100 sira 30 de bɔra a la mais halisa baara ma ban parce que an ka laɲini ye jumɛn ye o ye danfara kana kɛ an ka faba kɔnɔlaw n'an ka togodala mɔgɔw cɛ kuran sara la mais o baara a bɛ temps dɔ ta musaka fɛnɛ ka ca n'i y'a jateminɛ nin dugu ninnu kɔnɔla la u tun bɛ kuran sɔrɔ dɔrɔn tile kɔnɔ tile heure 24 u tun b'a sɔrɔ heure 10 dɔrɔn de kɔnɔ bon an ye nin baara mun fɛnɛ kɛ sisan o y'a to an bɔra heure 10 na ka se heure 18 ma halisa baara ma ban an bɛ baara kan donc an b'a fɔ population mɔgɔw ye u ka cɛsiri la a fɔra an ye k'u bɛ facture sara ka ɲa k'u kɛlen don ka mɔgɔ minnu bɛ baara la yan u kɛlen don k'u minɛ ka ɲa u ka dɔ fara o kan halisa parce que n'olu ta ɲana o b'a to an ni minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ olu bɛ continuer k'an dɛmɛ an ka se k'a kɛ Mali fan bɛɛ. An baloden ka fɔ ni tun ye ministre kan ye Kayikaw fɛ a fɔra cogo na an bɛ dugawu kɛ Ala ka nin hakililaw ni k'olu sabati n'an bɔra ye kulu dɔ kɛrɛnkɛrɛnna olu kɔni jɔyɔrɔ ye mun ye ka fara ɲɔgɔn kɛ an ka jamana kɔnɔ na sango bi diinɛ ko yɛrɛ diinɛ tigilamɔgɔw ka se ka i ka dɔn ka fɔ dɛmɛ ta ka ɲɛ solu ma ko bɛ se ka faamuya cogo min na ka sanga ni jamana yɛrɛ mara kɛcogo ye o kɛra kulu in ale ka kɛta ye min ɲɛmaa ye Seydou ye ale ye kuma min fɔ a sen fɛ o filɛ. HWPL ye jɛkulu de ye minnu b'u yɛrɛ ye u ka baara tɛ fila ye ka fɛɛrɛ kɛ walasa bɛn ka se ka sinsin ka sabati diɲɛ jamanaw kɔnɔna la o hokumu kɔnɔna la u bɛ yaala yaala kɛlɛ bɛ jamana minnu kɔnɔ k'a lajɛ u bɛ se kɛlɛkɛɲɔgɔnw k'u lasigi k'u la kuma u ka ɲɔgɔn faamuya mun kɛlen bɛ fitina ye u ka ɲɔgɔn na kunnafoniya la ka ɲɔgɔn baro a kan walasa faamuya ka se ka na bɛn ka se ka sabati i n'a fɔ u y'o jɔyɔrɔba dɔ fa Philippines jamana kɔnɔna la kɛlɛba tun bɛ yen nɔ min kɛra kɛlɛ in fana tun bɛ diinɛw de ni ɲɔgɔn cɛ kerecɛnw ni silamɛw a kɛlɛ nin senfɛ kerecɛn ni silamɛ caman ni tora a la HWPL ka baara ala n'o sababu o kɛra sababu ye ka kɛlɛ in ban pewu. An b'a lɔn ka fɔ ni tun ye Seydou kan ye u y'a fɔ cogo na an bɛ dugawu kɛ u bɛ ɲinini min na n'a kɔrɔ tɛ dɔ ye ka kɛlɛ ban bɛn k'o sabati ala ka kɛ ten n'an bɔra ye Mokhtar Sy ale y'i ka dɔn ka fɔ bi bi na an ka jamana kɔnɔ sariya sunba yɛlɛmani pan minnu fɔlen b'a la fɛn minnu bɛ yen n'olu ka fisa la fɛn minnu bɛ yen n'olu ka ɲi ani bi ale yɛrɛ hakili ye mun y'a la a ye kuma min fɔ o filɛ. An ka jamana nafolo a gestion o bɛ se ka na ni bonne gouvernance ye an ka jamana kɔnɔ parce que ni ɲɛmaaso dɔ sigira mun ka baara ye an ka wari ko jateminɛ ye wariw bɛ bɔ ka don mun na a ka don o la o de je pense que o fana bɛ jamanadenw lafiya kosɛbɛ. Sabanan o ye Sénat ko ye Sénat kɔni a idée
ka di anw ye hali n'an bɛ jɔrɔ a musaka ko la parce que a idée ka d'anw ye ka da mun kan parce que an ka sensibilité caman bɛ n'u yɛrɛ y'a kɔnɔ. Ensuite laïcité kuma a précisera fiɲɛ dɔ tun b'a la version fɔlɔ la o nana ni fugu caman ye mais zen kɔni an ɲɛ b'a la o y'a préciser. An baloran k'a fɔ Mokhtar Sidi tun yali ka ɲɛ min da kɛra an ka jamana na ala k'o sabati n'an bɔra ye Yusuf Mohamed Ali Bacili n'o ye bɛɛ ko a ma ko Rasbacha ale minɛnen ni k'a kɛ kasoladen ka yira k'a fɔ k'a ye kuma dɔw fɔ an ka ministre ɲɛmakɔrɔ Sumulu Boye Mayiga ala ma hinɛ na k'o ka dɔn k'a fɔ fatuli kɔnɔ na k'a ye kuma dɔ fɔ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o ye sariya sow ye a ye minɛni min kɛ an baloran k'a fɔ kiiritigilamaw olu tilala ka se ka na ɲininkali k'a ni Rose la a yirala k'a fɔ k'i ka dɔn ko dɔ farala i ka dɔn k'a fɔ kaso i ka dɔn nɔminɛni kan o min kɛra Maître Kassim Tapo ale bɛ fɔ français ale min y'a ka lafasalikɛla ale ye kuma min fɔ a senfɛ o filɛ. Ne bɛ Paris de n ye n to Paris yan de kan mɛn ko Rasbat k'u nani Rasbat juge d'instruction fɛ yen o ye mandat kura d'a kan ko association de malfaiteurs ko sabu ale ni kojugukɛlaw ye jɛ de kɛ association kɛ pour faire quoi on a ye jamanatigi dɔgɔya a y'a nani an t'a dɔn yɔrɔ jumɛn a ye kuma jugu jumɛn fɔ jamanatigi ma fosi juge ni culpation f'a ye dɔrɔn ka mandat k'a kan a seginna maison d'arrêt la anw kɔni bolo nin kun tɛ foyi ye komi procureur ye mandat fɔlɔ min kɛ an ye demande de mise en liberté kɛ n'ala sɔnna ma o de demande de mise en liberté ka kan ka marcher parce que infraction min reproché no Rasbat la ça ne tient pas du tout donc nin ko in kɛra de pour que n'a bilal'o la ka sɔrɔ mandat wɛrɛ b'a kan tuguni juge d'instruction fɛ bon nin kɔni tɛ foyi ye politique baara de ye nin ye tribunal man kan ka utiliser ka politique baara kɛ Rasbat bɛ ka kuma minnu fɛ o de bɛ mɔgɔw déranger on veut l'empêcher de parler en le maintenant en prison donc vraiment nin fɛn ninnu ka kan ka dabila ten quoi n'a fɔra ko ka justice utilisée pour empêcher les gens ka kuma ou k'u ka liberté minnu constitution y'a garanti k'olu bafouer a tɛ se ka bɛn an kɔni n'ala sɔnna ma an bɛ to sariya kɔfɛ n'a juge y'a u lamɛn kuma ma ale ni Rose n'u lamɛnna an bɛ demande de mise en liberté présenter juge d'instruction fana ma. An baloran k'a fɔ ni tun Maître Kassim Tapo kan ye an bɛ dugawu kɛ fɛn min da ka di an ka jamana yarabi Ala k'an bila basigi lafiya ɲɔgɔn faamuya o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye ka u ladɔnniya k'a fɔ min ye formation dɔ kɛrɛnkɛrɛnnen n'o tɛ dɔ yɛrɛ musolakaw yɛrɛ jɔyɔrɔ bɛ se ka bonya kow la cogo min na o baaraw sigira sen kan o ko senfɛ musolaka dɔ b'u hakili da ko senfɛ an k'u lamɛn. laɲini ye min ye musow kalafili caman na an b'a ye ko musow bɛ taa kalafili u b'u darakan di u b'u ka voix di mɔgɔ wɛrɛw ma minnu hali n'u taara fangaya sira fɛ maire sira fɛ o député sira fɛ présidentiya sira fɛ u t'u ka hakɛw matarafa donc an ko musow ka bɔ ka jɔ o yɛrɛ ye parce que mɔgɔ si tɛ se k'i ka hakɛw matarafa ni i yɛrɛ tɛ. bɛɛ b'a dɔn bi an bɛ wagati min na bi togodala musow an ka kalanbaliw ka ca kalanbaliw de ka ca mais an ka dɛmɛ sira fɛ an n'an ka partenaires olu ka dɛmɛ ɲɛsilen tɛ foyi la ka se ka musow dɛmɛ k'u ka hakɛ sɔrɔ. an baloran k'a fɔ ni tun ye musolaka dɔw kan ye a ko ɲɛma n'i y'a sɔrɔ n'o ye Rosalie Ouattara ye ale b'a hakilila da ko senfɛ baara in yɛrɛ kun ye fɛn jumɛn de ye an k'ale yɛrɛ lamɛn. projet in sigikun ye musow ka hakɛ de matarafali ye c'est à dire que musow ani bugutiginiw minnu ka hakɛw i n'a fɔ ka violence basée sur les gens ka taga bɔ yen walasa u mago bɛ fɛn o fɛn na u ka se ka o sɔrɔ min y'u ka ninfasa kasili ye u ka hakɛw sira kan u ka se ka matarafa fɛn caman b'a hokumu kɔnɔna na kunnafolidi b'a la ka formation sɛmɛ musow kunna walasa u ka se ka jɔ u yɛrɛ ye u b'a la u bɛɛ kɔfɛ an ye application dɔ kɛ min ye application VLF musoya ye n'i taara Play Store kan n'i taara Google kan n'i taara i bɛ se ka télécharger i ka Android téléphone kan. an baloran k'a fɔ ni tun ye Rosalie kan ye o min a ko ɲɛma ye a fɔra cogo na an bɛ dugawu kɛ an balakaw ɲini fɛn ala k'a kɛ sɔrɔ fɛn ye n'an bɔra yen an bɛ sunkalo hukumu kɔnɔna la yalima bi bi in na suguw bɛ cogo di bi ani sanni feerew bɛ cogo di maa dɔ bɔ hakilila di an ka dɔw lamɛn. ɲinan ta ye an ma ɲɛya laban dɛ bon a da gɛlɛyalen don an ma an ye k'an ka feere an tɛ ka fɛn sɔrɔ a da gɛlɛyara kojugu n'i ka baara y'a ye i tɛ se k'a bila. o kɔmɛsɛnya baara don n'an y'a sɔrɔ degré min na sanfɛ an kɔni bɛ dɔɔnin ɲini a dama ko patron filɛ nin ye hali wari don a bɛ dɔrɔmɛ 10 de fara minɛ kan dɔrɔmɛ 10 dɔrɔn k'a feere dɔɔnin bɔla minɛn sɔngɔ na dɔɔnin mais sukaro pusu an tɛ ka sukaro sɔrɔ régulièrement ka ɲɛ de quoi minnu dɔ fara u tɔ kan kɔni n'i ye dɔ fara i ka minɛn kan k'a feere o ye gɛlɛya de ye e yɛrɛ ma e ti bénéficier o la o parce que n'i ye dɔ bɔ minɛn na tant que i bɛ dɔ bɔ minɛn na client minɛ o nɔfɛ de hali n'i ye dɔrɔmɛ 5 bɔ minɛn na mɔgɔ bolo a nafa de la. an baloran k'a fɔ ni tun ye maa dɔw kan ye ka taa se
dine jora mundi sani firla mado ya kala de ko sen famed go ga min da kadanga jamana na ya rabbi ala ambela gile kutanga jamana koni alla ja ko keme masara dala do ko bi ko non ton duru do ko bi ko non ton do ko soni ndama ka do ka bi ke keme masara dala yi ko keme bela ile be dine na kere na ne ka do ka focus la jamana ire ko ni kika do ko anga jamana de to la papier langa ko malide hake rabbi ni kana suma ngana furo jamana kele ko na la o dine min go ko ka ko no de na fura ko sungolo sira ka ba ambe beni pointi ko genge mawkulo la jago kela chamamba ni martoi ulu mogo foi a chamambe o mogo foi tala fulu be la bende ka fo magaza on kona ka fran sungolo se dola fle ni ala sonoma miti firo mimi fira bele le bita mo mogo tega nye femunungo katla ga ndesa songo jiga ka amara na ka fo ni misiri ara fura wala maslama fura ko nga jamana kona na ko ambe islama yi e ka do abid ma chamanda baliba sungolo nasira abin gade kufo ala nyini kalo ni baraji kalo ka kla ko de tagu ga gele ni dabal banko yi ala ka kilin mandama note atama be abini kana ka dala kuma ide ala ka kilin mandama sungolo ka to time ko nyuma irana al salama bela gelela namburai amta jamana ko kana na umuda mele mumbe bulobi akaramo urayom ini masake ajirala ka foko alena muso tumbe tamana dogo franche temene ngono kataka almai jamana ka ajirala ko kabiri ni cheko folen ka sigira masaya la ko ni kunya asinya folo ye akase bo akono koro ka jaman duguta ka minanta ajirala ka foko femi almai jamana kuntike kano nyonye ka kilna folenke o ko fe amta bene jamana ka jatige wale kala ka karni kono do soro la bene jamana kono dogo franche temene ngono minkera bene salian fa marabulu ali Niger danchela ajirala ka foko dogo kakira dogo franche temene ngene kono ko machama ko lubona unina ma do yere fena ko ulu jogina ni wati na wilika jobe sena ka nyesi ni yoro ko folima o ko fe amta Chad pemle Chad jamana kuntigi Muhammad Idrisi Debi ali ya falenko akaka sola de ma keme fla ani bidurin kono tonima ma chama bora ka ajira ka foko femi Chad jamana kuntigi ko mine kunguteni ma ko fele na parsa ku kumo ka wilika dore la ka nyesi ukaniso goyama o ko fe amta Etazini jamana ka Etazini jamana kuntigi koro dolam torom ale jala kilendo ka jira ka foko ayen na folo dota ka di mamunu ka bara ye farkulu laboli ko ochari dinya jabara ni so sanfe ko aya na folo dota ka dini ma ko fele nunuma jala kin tumbe ni jamana kuntigi kore no fe abe wati chambo ngani wati na femi Etazini jamana kuntigi jala ki udalembe aka barsa ka sababu yake akani walenye ankara mo kwanto misro ni kin ulde ambe dugo ke basin la fia bada la ko